President Biden talked to President Xi yesterday, and Amerik nafolo ministre so nyema Janet Yellen b'a ka taama filanan daminɛ Chine jamana na san kelen tɛmɛnɛn kɔnɔ. O taama nin bɛ kɛ Amerik jamanakuntigi Joe Biden ni Chine jamanakuntigi Xi Jinping ka nɛgɛjuru weleli kɔfɛ tarata don. O waati la u ma bɛn Amerik ka jago dantigɛliw kan Chine jamana kan k'a sɔrɔ u y'a jira k'u b'a fɛ ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya sabati. Janet Yellen ka pankuru jigira sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 6 waati kɔfɛ Canton jamana woroduguyan fan fɛ duguba min ye Asie jamana ka fɛn dilanni fanga tamasiyɛn ye. A bisimilala Amerik jamana lasigiden min bɛ Chine jamana na n'o ye Nicholas Burns ye ka fara Chine jamana ɲɛmɔgɔw kan. Ministri ka taama baara siratigɛ ni n'o ye ɲɔgɔn ye janw ye lajɛw ye baarakɛ dumuni ani hakili kurunbɔ kari kɔnɔna taamaw o laɲini ye ka Amerik ka koɲɛw lawuli Chine sɔrɔko ɲɛmɔgɔbaw dɔ fɛ o fɔra jamana ɲɛmɔgɔ dɔ fɛ Amerik nafolo sɔrɔ siraw. Ministri bena ɲɔgɔn sɔrɔ Canton ni Amerik jago ɲɛmɔgɔw ye minnu sigilen bɛ yen ka fara Chine politiki ɲɛmɔgɔw kan ka sɔrɔ ka taa Beijing. A bena a ka taama ban yɔrɔ min na tarata don. Janet Yellen ka don baara nasira kɔnɔna la dɛmɛ ɲiningali minnu bɛ kɛ Chine jamana bɛ min di a ka tɔnw ma tile fanga ni kuran mobiliw la. Amerik jamana jɔrɔlen don ni dɛmɛ nunu nɔfɛ ko la a yɛrɛ ka fɛn dilanyɔrɔw kan n'o ye usine wa a ma ban ka jago balinaw jɔ Chine jamana ka ɲɔgɔndan ɲɛ. Gɛlɛyaw sinsinnen bɛ Chine fanga ka dɛmɛ kan kuran mobiliw o ni tile minɛnw panneau solaire o dilanni na i n'a fɔ Amerik fanga bɛ ka dɔ fara a ka dɛmɛ kan o fɛrɛbɔ siratigɛ la. Danfara minnu bɛ yen olu fana sinsinnen bɛ jago kan TikTok o tigiyali baaraminɛ kɛrɛnkɛrɛn n'o ye microchips o sɔrɔli ani jamana lakanani. that we don't want to decouple our economies. Yellen ka fɔ la Amerik mago bɛ baara cogo taabolo dalakɛɲɛnɛ la. An investment, but that it needs to be in a level playing field.